Kan folbe ala jebaga bela jele jatamina do be ka yira ko nyina san konnala ko kilela ko menina ka abole ba fe ko kalantena ke o konnala kuligoro konnala so bi do se fe mo fla ulu bonela onina masina konnala bendo na bozo dugu fla ni nyogonche ni ayira la kafa ko ni kuye ulu sambioro ni nani ni kelela mali fintigu ule jatege wale taba ma binan ka ulu bone unina ni kalo in konnala ambalma amena ni kibaran ni wala we o ka bidon kibaru konnala kelela ko min konnala ayira la kafa ko ni mali jamana nyamuko ulu ko ni ma wili kuja ko kalan ko ndena ke ni yoro ko falena ka hakila jigi kafo salo avril kalola jatke wale taba ulu e bingal ke wale do ta ka nyesi kelala ulu ka kapuma o senfe kapu barakela ulu yere ko ni fene be na sikaso konnala ko wa mo ko mun ko me defula ulu ko ni be ga transfer kela ni kana sikaso dugu konnala o kama kalan ko ni maseka ke ni ko minin konnala ko nyina ko li ekolta o ko ni be ga surunya ko wa ko o fene ni jatke wale taba ulu ka chayali de ko ni be ga ben kelala ko min konnala ko dugu de yere ko ni ga fala ko fanchama ko ni fe ibe sikana mo ko ni kelala dugu konnala ko egol karamo ulu ko ne ajire ka fo ko ulu ko ntina ta kalanke nyinan san konnala ko sabla ko ni amanya ulu ko nbe ta kata kalan ko ke ko fo o ga soro kapu o ko ni segina ka wala dona ka fo ko kilela kapu o ko nbe sikaso alibi ko kuma la suryala ko septembre kalo kletan kononton dugudon ko ni ka serala ko cedo ale ko ni temetola jatega wale taba ulu ko ni alajo ka anyinga abe baram ko ni ko ni cey ko ni ayire ka foko ale ko ni senekele ko ni jatega wale taba nun ko ma dawma we ce kon ka telephone mine ni ka u kono la ko na jenu be sega skana fendo ko ni soro enno ga u ko ni ma bashi ma fen ko ni ni cey kuna o kama ni cey ale ko ka moto sans fe ko mali transition nyama colonel Asimi Goita ale ko ni kun photo be no ko jatega wale taba nun ko ni cey jagwa aka o photo ko ni bo aka moto la wala saka se ka wala doniya jatege wale ale ko ni be ka don chuka amna kella konnala kibara wala mambolo kada kuloka ode so bi hukum konnala mafla ulu bonela unina kibara musarama ul konni ayre ka fo ko jumadu septembre kalo klem gan saba so bi don se fa kulikoro ale sigdam to ko kulikoro ba musodo ale bonela anina sabla so bina aleka ko wa fene ko mafla ulu era kon fene jokine mbora ni mo jogine nunu ko ni ulu chara kata ni ulu ye kulikoro ye ses komna tawla dona fene ka fo ko mafla ulu jogine mbora la ni ma jogine nunu ulu chara kata ni ulu ye kulikoro ye docteur subala wa era kon fene temelen ko fe kle dama don sono oche dem sen fitin do ni ayre la ka fa ko ale ko ni kun cité sanduru yere bo ko nyamana terminus konnala so do fene bina o dem sen fene kayeno ni o kera o fene tan li sapabu kibara ware mambolo kada kloka o de bozo dugu fla ni ak ngire la ka fa ko be mele babe nun ni nyokonje uluka kele bana kibara msirama uluko ni ayre ka fa ko ni ko ni kuye asambi oro ni nani ni bozo dugu fla kerengere ne yala mieru ale ni konkuru nga ka keni malika sambi oro ni fla o nyanaje ukmunye usigi nyokonje kuludo ni uluko ni kadoye ni ayre la fa ko usna ngu yera ko ni fene do uluko ni farala nyokonka wala sa kata ni bozo dugu fla nunu ko ni ka keleba ni ka awla dona ka fo ko bozo uluko ni manka ban kado ko ni bolo ka sababu ke sinangu yae ka awla dona ka fo ko ni bozo dugu fla ko nunu ko ni ka kele ko ni sorola moni ka yero do ko ni no fe ni o to ko farajalani sabla dugu kele uluko ni ayire ku tado dugu takele no ulu yere ko ni fena ayire ka fo ko ulu tado kelen ko ni nana tin chogala nga ka keni 22 septembre ni nan san konnala non ko nga kele bana ka sababu ke kado do uluka wili ka joy ko wala sa ka se ka ben ale nin kele ko ni 70 anu non ko ni nyokon tiala ko u ko ni nyokon dando ko ni ke ni o kera kulumbulla ka wala do na ka fo ko mieru ale ko ni joyro folo soro tonkuru ale tuguro la tuara o kera asabanai kuna fan kunjala kibara wara mambolo kada kuloka ode mali finitiku uluko ni wili ka jo chaman ko ni ke septembre kalwina ka wala do na kafo ni wili ga janna ala kuma bawo anda bina se uluma kafo awnyana kawla na kafo ko septembre kalo kletan kono to katabla akle mugana ko bulma fe keme saba nyogona ko malifin tugu ko ni dara uluka ni kata u ko ni bla yoro la kana leuna ko u ko ni tubla ko kasira do ko na temeni uye kerengere ne ala ka bo gaw ka se la bezanga ni ayre la kafo ko jetke wale taba uluko ni ka bingal ke wale ka cha usira ko ni kan ko wa fene o wati kelen na finintigu ulu kon ka kuna fundi sira do kon fe ulu kon e kibra kon soro ka foko chedo kon be o yoro kon na o kun kon la u kon e wil ka jaw sabati teke kon dara ni chen kon ka ayere la ka foko ni chen kon ale minele ko e nyana min fendo kon be abulo ko wa ko o ko fe ko minan chama fene be abulo minam nun kon be ke sababu e ka e dugu jugoro mugu kon ingla ko wa fene septembre kalo kletan wolom bla kon la ko mali finintigu ulu ka wil ka jodo kon ni sen fe jakaba fukata se sabuguma
ma ko u kɔni ye sigana mɔgɔ ma fila minɛ ni a yiralen don k'a fɔ ko nunu kɔni ka baara tɛ dɔwɛrɛ ni ka taa taji ka o kɔni di jatigɛwale tabaw ma ni ma fila nun kɔni bɛ finitigiw kɔni ka bolo kan tilamana k'u la u ka kɔɲa kɔni bɛna di kiribulon tigila mɔgɔw ma u ni ɲangiliwale min ka kan o ka da u kan wa o tɛmɛlen kɔfɛ fɛnɛ ko septembre kalo tile 15 ka taa bila a tile 16 la mali finitigiw olu ka wulikajɔ dɔ fɛnɛ senfɛ sofara kɔnɔna la ko o kɛra sababu ye u ye jatigɛwale taba ma 7 kɔni bɔnɛ u ni na ko wa ko o jatigɛwale taba nunu kɔni ko olu kɔni kun ka baara tɛ dɔwɛrɛ ni ka dugudenw olu kɔni ka baganw ta ni ka bɔ ni o ye ko o kama bagan caman olu kɔni fɛnɛ sera ka segin u bɔyɔrɔw kɔni na ko ga o baara nunu kɔni senfɛ mali finitigiw olu kɔni yɛrɛna dugu jukɔrɔ mugu dɔ kɔni kan ni o kɛla sababu ye finitigi ma 4 olu bɔnɛla u ni na wa ma 2 olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ jogina alibi sofara ale ni a lamini kɔnɔna la jatigɛwale taba olu kɔni kun bɛ u ka lakana baaraw la alibi o ko kɔni senfɛ mali finitigiw olu taara bi jan dɔ kɔni kɔnɔna la nka k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko o kɔni kɛlɛ kɔnɔna la mali finitigiw olu kɔni ye jatigɛwale taba mɔgɔ 20 ka olu bɔnɛ u ni na ko wa u tilala fɛnɛ ni ka u ka kɛlɛkɛminan caman kɔni minɛ u la ko wa ko a yirɛla k'a fɔ ko kɛlɛkɛminan dɔw yɛrɛ kɔni kun bɛ ni jatigɛwale taba ninnu kɔni kun bolo ko u kɔni kun ye o suɲɛ mali finitigiw kɔni kɔ ni olu kɔni tɛgɛ sera ka da olu bɛɛ lajɛlen kɔni kan o kun kɔnɔna la mali finitigiw olu ka ɲɛmaaba ni o ye chef d'état major général des armées ale ye welewele kan kɛ ka ɲɛsin maliden bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ lajɛlen kɔni ka a janto a yɛrɛ la ko sabula ko jatigɛwale tabaw olu kɔni cayalen don mali camancɛ bolo fan dɔw kɔni fɛnɛ fɛ ko ni mɔgɔ minnu kɔni ye sigana mɔgɔw ye ko u ka fɛɛrɛ kɛ ka finitigiw ka olu kɔni labɔ a kalama joona ko wa ko o yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔfɛ ko mun kɔni ye kunnafoni di siraw ye ko u kɔni ka u janto sabula o maaw fɛnɛ bɛ yen nɔ minnu kɔni tɛ ka kunnafoni kɔni jɛlen di ni o fɛnɛ bɛ kɛ sababu ye ni ka malidenw ka olu kɔni fɔ ɲɔgɔn kɔ ni ka fitinɛ don mali kɔnɔna la a tilala tuguni ka yɛrɛ k'a fɔ ko mali finitigiw olu kɔni ka wulikajɔ kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ fosi ye walasa ka se ka malidenw alo ni u bolofɛnw ka se ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni lakanda an balimaw ni kibaruya ni kun b'an bolo ka da kulo kan ani te a ka kulomajɔ la aw k'an bɛɛ a ɲɔgɔn na